no pasan kuma ne wallahi hadira kun daga hadira Allahu akbar ya ala kun ba ku wasi ba madan ne hay basana ka ta dim mo werema na'am sika fotola ato nya da Allahu akbar bake re gundo da na'am nga kuma ka giri don agri jallo aga famu nga choro ko ma ko denti soro ka fo nyo nya fe ko dew noro be yala ka ba ko do kono Allahu akbar mu yala ka ba ko kono sigay unni wi yala lay na'am ko muso mana che bunya ka se degere bina ko de noro be jigi cheka na'am che go di muso ma bo wolo Allahu akbar sigay na ka fodo ko de rede be e wolo e bisinga wolo ka dimo ko ko ka fu nyo nya de ba so anga choro ba ko ka teti sigay ye bunoy Allahu akbar te kana ngo ere amba mariama isa wolo ama isa wolo amba mariama ani jon nara sigay masi abe che do ayi jallo o to bunde ya muso aison na'am aison basanga munyu anaka sabali na'am anaka alayin siranye anaka konnan jeleya o de haidara dama sigay bakara muso ni kono majeya furula hali ni sabali la iti denyumanzo Allahu akbar fi kono ka jeya de na'am ko muso sabali le na de ma barka a kono kunga jugun sigay dese sabali le bala sabali e qualité fly sangolo ka sabali ani dugolo ka sabali ala ka sangolo ka sabali de o mo de se Allahu akbar ka setuye ka sabali na'am dugolo ka sabali e dese di na'am e ma na dimina bi yere wa na yere ma million joli fa sama e ka ba ko chune ya nga ya holwa ngo bi na ma de dama kuma be o de sabali ledo o se ka sabali no to no yere dimina ko nga chun na'am no sabali la o ti chun jallo na dugolo bi chuni an aha dugolo sabali le a sabali ledo dese di ka muso ay sabali konnan jelinya ka kana ka dese na'am jallo ebe du muso ebe jiyan muso do jiyan muso eta do nya fay jiyan muso no dina na du kono ale de be dina bunya siga tala jallo no dina na du kono ay foko ta ebe mun no kere fe jibi gwanga damu dumuni duma bi dama abi ko abi dawro duma ndo mo abi dumuni ma unda ba fi abi ali dumuni fifa na to ka che ato ka du kono ma were o dinange inde bi tani ale toy jiyan muso fi sigay barka taala jallo eche hera che ka fi hera che bale mo ka dukono barka taala dina sigay jiyan muso barka taala dina dinya de ba to ko fo eche dugu muso ni bara wula dugu kono ina fa ayo be cho na de muso de nguni be yanve pau atara kono be yanve pau atara saya be yanve pau atara ala ta che kono Allahu akbar wani tara ta so o bara badilai ate bara minga chela de abo de ke dukana fari yor jiba doni minamba ko dumuni ba tobi abe fa be fe jallo akele mo manga me ka sakay ngoy ka say muso nyumanye hera to dukono mo ka ati baraka dukono jallo ati so dukono bara fo mo hera te mashikay o de dugu muso yi be ba tanu no dukono mo ko angani muso ko ngena bara ibe dukono mo manga ma cha aw yere de mi mo teku to taw ko ni muso yi nyona ti wallahi ne dukono muso di Allahu akbar che muso ibo do abi fa bunya abi babunya abi che re bunya abi che balma be bunya abi che teru be bunya abi furu bunya fa da o de che muso yi wo yere de muso yi o de nyini nendo o de basai sigay ratrawre Allahu akbar nam abi be bunya o de che muso yi che si muso ngele ibo do ate fa bunya ate babunya mo te balma na mo te masila le ba kele a che kele Allahu akbar fɛn fɛ ale ko a kelen a cɛ kelen o de nafolotigi musow nafolotigiw ni muso minnu t'u den dɛ kɛrɛdaw fɛ o y'olu de ye barika t'u la k'o ti laban musow a kana k'o ye a kana kɛ diɲɛ muso ye dɛ a kana kɛ diɲɛ muso ye a ye kɛ cɛ muso ye a kana kekuya a ye nalo
wallahi ni ala ye den kelen d'aw ma ala barika don a la den kelen hali denmuso kelen Jallo dɔ filɛ nin ye Bougazougou la yan denmuso kelen a ye du bɛɛ hiji kamalenkɔrɔ belebelebaw n'u bonzow jan bɛɛ ye kɔnɔbara munumunu na o y'a dɔgɔmuso 2 den 10 c'est-à-dire den minnu a kelen bɛɛ ka den ka ca den 10 ye mais ale ta ye denmuso kelen pe de ye mais du bɛɛ sirilen b'a la denmuso kelen et puis a ma kalan ka taa yɔrɔ jan nɛnfiyɛmu